Fespaco la Ouagadougou min ye jabolaw ka fogoba ye anw ye an senfa ka se nin cikɛda in na o yɔrɔ la bon dɔ bɛ yen min labilala ka se ka marali ani ladinani kɛ ka taa ja minnu bɛɛ jirala nin kɛnɛ nin kan ka ta san 1969 fo ka n'a bila bi kan o yɔrɔ tɔgɔ nasarakan na o ye Cinémathèque ye ale kɛra i n'a fɔ cinéma nafolo ani a gafe mara yɔrɔ an mi wele ko les trésors du cinéma africain. François Tira min ye Cinémathèque ɲɛmaa ye ale y'a ka cikɛda dayɛlɛ k'an k'o lajɛ. Film minnu bɛ dilan nin film minnu kɔnɔ ka o ka wagati kɛ mais bibi in na nin o tɛ tɛmɛ cinéw na tuguni o fana tɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔw la mais an y'a ye nin f'an ka sɔrɔ ka nin kura d'o ma donc ale nin kura nin fan fɛ lo sisan nin o b'a wele restauration. Jakɔrɔ sugu bɛɛ maranin don ani minnu tiɲɛna olu bɛ ladilanya nin yɔrɔ in na. C'est vrai que mɔgɔ kan ka tourner numérique la mais an fana man kan ka ɲina kɔrɔlen ko ninnu kɔ ça veut dire an man kan ka ɲina ko dɔwɛrɛw fana existera nin et puis olu cinéma soutenu bibi in na. François Tira ka fɔta la film dilanbaga kamelenninw bɛ se ka o hakilina jigin mumɛ caman na minnu tɛmɛna ka ban. Mɔgɔw bɛ se ka sɔkɔ non seulement même minnu bɛ école de cinéma na mɔgɔw fɛ ka film kɛ nin o bɛ se ka sɔrɔ ka na filɛ ni tigi tun y'a ka film kɛ cogo ɲuman le est-ce que techniquement a tun ye mun kɛ tout ça là les plans mais quand il va là artistiquement a tun ye scénario ni sɛbɛn cogo ɲuman le Guy Mali Tyran le film de Chef Omar Sissoko malien le film est Etalonta en 1995. Nafa b'ara alu ka se ka to ka nin film minnu fiɲɛ dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ minnu na ko o ladilanya yaasa ka se ka o mara alu fɛ yan yɔrɔ yan. Kosɛbɛ bibi na ni pellicule ta hali n'i y'a numériser ka sɔkɔ au fait sisan ka technologie nin kan version numérique ni bɛ se ka taga don fɛn bɛɛ tura a kɔni ka ɲi pour que ka se ka mɔgɔw ka se ka yɔrɔ caman mais nin a bɛ se ka san 500 bɔ foyi tɛ k'a la. Oui, n'a kon conservation cogo ɲɛna mais n'a ma conserver ka ɲɛ n'a commencé a bɛ vinaigre kasa bɔra ten a fana bɛ se ka dilan dɔɔni kɔ a bɛ se ka entretenir. Fespaco ka Cinémathèque jamara yɔrɔ o dɛmɛ bɔra faragwera jamanaw fɛ minnu bɛ Union européenne kɔnɔ o kosɔn o ko olu b'a yala farafinna jabɔlaw fɛ minnu ye jakɔrɔ bɔ ni o bɛ se ka o bila ka na Ouagadougou yaasa marako ɲanama ka se ka kɛ o ja ninnu na nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou Burkina Faso.